أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم الصراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والقاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقدار العظيم. ولا بدو أمبي أوفو ملكنا أني ملكوكا ngafoli be farafin dembe diɲɛ kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu bɔra ka taa fɛn ɲini yɔrɔw la o kɛra sigiyɔrɔ o sigiyɔrɔ la farajɛla arabula afiriki bɛɛ folen don. ala ka ni kɛnɛya di, ala ka ɲinifɛnw ala k'u kɛ sɔrɔ fɛn ye. alhamdulillah ni ye an don k'an ye an ka émission kɔnɔ, émission min n'o ye seko ani dɔnko walanda fayida kɛnɛ ye. an y'a fɔ an bɛ segin a kan. Allahu Taala ye nin o nin da, hali dantanfɛnw ala ye kodɔn dɔ d'u ma. a y'u bila fɛn na, u seko fana o bɛ fɛn min na. o hukumu kɔnɔ émission in sigilen bɛ an yɛrɛw de kan n'o ye yɛrɛya ye. an ka kungo kɔnɔfɛnw nafa, yiriw nafa, turabuw nafa, ala tɔgɔ olu nafa. fɛn min bɛ se ka fɛn min kɛ pour que ka se ka fɛn dɔ kɛ fɛn dɔ ye, an b'olu de dila aw ma. foyi tɛ bɔ an da k'a di fo k'a sɔrɔ an y'o kɛ k'o s'a dan na, k'a sɔrɔ kisɛ don. mɛ fɛn kelen tɛ se ka bɛɛ mago dilan, fɛn kelen tɛ se o la. min yɛrɛ bɛ se o la o ma sɔn o ma, o ye Alahu de ye. ala de ko inna Allah ala kulli shay'in qadir. a ko ale ala de bɛ se ka ko bɛɛ kɛ, mɛ ala ma sɔn ka ko tiɲɛni bɛɛ dilan. wa jɔn tɛ ala ka dugukolo kan, a tɛ jinɛ la, a tɛ adamaden na min bɛ se ka ko bɛɛ dilan. i tɛ se, hali ni ŋaniya don, hali ni ka dusukuna siri don, i tɛ se k'a kɛ. o ye ala ya jɔyɔrɔ de ye, o ye ala ya pilasi de ye. o hukumu kɔnɔ an bɛna an da don jumɛn na bi. a fɔlɔ o ye kɛnɛya sira ye. ni maa min ye ni kɛnɛya sɔrɔ, i ye diɲɛ tilancɛ i y'a sɔrɔ. ala ye e ni kɛnɛya, i bɛ k'i dahirimɛ sɔrɔ. diɲɛ b'i bolo dɛ. e ka banabaatɔw lajɛ dɔrɔn i b'a dɔn e bɛ hɛrɛ kɔnɔ. bana jumɛn bɛ yen bi
n'o ka jugu n'o bɛ se ka adamaden bila su fɛ k'a sɔrɔ i bɛ ɲɛnɛmaya kɔnɔ mɔgɔw cɛla bunahadamadenw ɲɛ bɛ i farikolo belebele la o ɲɛ bɛ i taamatɔ ka kɛnɛ fɛn t'i ninkun na dimi t'i farikolo kan o ye bana min ye a bɛ fɔ o de ma ko sokɔnɔla lagosi cɛw bolo n'o ye kulusijala lagosili ye furu bɛ kɛ o min yɛrɛ kama ni furu kɛkun ye o ka se ka sutura cogo ɲuman sɔrɔ ka sɔrɔ lebu ma kɛ min bɛ di e ma o bɛ di e ma ko o ka sutura n'o yɔrɔ in de ye e fana bɛ taa min ta i bɛ t'o ta k'i b'i yɛrɛ sutura n'o yɔrɔ in de ye n'Ala nan'o kɛ fɛn banabaatɔ ye ko a tɛ se k'a ka baara kɛ yala i b'i sigi k'i bolo fila d'i sen kan o la wa kana sigi wuli k'i jɔ a ɲɛɲini fo i ka t'i yɛrɛ kun sɔrɔ ka bɔ o problème kɔnɔ Ala sɔnna Ala y'an dɛmɛ an ye recherche kɛ ka caya ale ko ɲɛɲinini kan a kɛra jinɛ sɛtanɛw de bɛ muso nɔfɛ n'o y'a bila cɛ la o a kɛra i ni dɔ de ye kɔngaransi kɛ muso dɔ nɔfɛ e ye muso in sɔrɔ o tigi ko a b'i bolo yen sa mais i tɛna lafiya kɛra u y'i dabali de k'i la k'a bil'i la a kɛra farikolo yɛrɛ de ka rythme togoya tiɲɛna Ala sɔnna ka an dɛmɛ ka solution kalifa an ma n'an ye ɲɔgɔn sɔrɔ ka ca Ala fɛ i b'o degun min kɔnɔ Ala ye ko dɔ min kalifa ma i bɛ bɔda sɔrɔ n'ale tɛ ɲɛnɛmaya tɛ cɛ bolo dɛ n'o yɔrɔ in tɛ so tɛ yen du tɛ yen i ka fɛn bɛɛ lajɛlen bɛ k'i bolo fɛn balangolow ye n'o yɔrɔ in ma ɲɛ Ala ta'ala k'an kɛnɛya o kɔfɛ an balima dɔw y'a ɲini an fɛ k'an ka kuma dimɔgɔ kan k'u b'a mɛn ko nafaw b'a la mais u bɛ fɛ ne yɛrɛ ka dɔ fɔ dimɔgɔ nafa kan u k'a faamu dimɔgɔ ye fɛn ɲɛnama ye fɛn ɲɛnama min n'a tɛ ye yɔrɔ bɛɛ tuma dɔw Ala ye mɔgɔ minnu harijɛgɛ bɛɛ nanzara jamanaw olu sigi ma dimɔgɔ bɛ ye maa ye yɔrɔw de bɛ yen mais i bɛ se ka balo o yɔrɔ dɔw la fo ka taa saya s'i ma hali dimɔgɔ tɛ sigi farikolo la i t'a ye yɛrɛ ka da o ka kiliman togo kan a n'u ka kow minɛ togo ɲuman kan mais anw fɛ yan Afiriki Ala y'anw harijɛgɛ dimɔgɔ la minnu b'a fɔ ko dimɔgɔ ko nɔgɔ don nɔgɔ tɛ Ala ka da fɛn dɔ de don ni bi fɛn o fɛn na k'a bɛ lamaga kɛ Ala de y'a dilan nɔgɔ tɛ se ka nin fiyɛ a yɛrɛ la o ni nɔgɔ bɛ nin fiyɛ a yɛrɛ la ɲamasunungu minnu bɛ yen a ma nɔgɔn dɛ maa tɛ sunɔgɔ olu kɛrɛfɛ dɛ ma Ala ka da fɛn dɔ don nafa b'a la fana o la Alakira sallallahu alaihi wasallam kira ko an ma a ko ni dimɔgɔ binna aw ka dumuni na maa min aw bɛ k'a dun
ko a kama min bi bin a bɛ bin a kama min kan k'o ye bana de ye ko mɛ kama min bi to sanfɛ an k'a yɛlɛma o kan an ka sɔrɔ k'a labɔ o bɛ bana in ta ka bɔ quoi donc i bɛ n'a ye fɛn dɔ bɛ dimɔgɔ la min ni bɛɛ m'a faamu mɛ ka kunkurunin fɔw y'a la ko nafaw b'a la ni min dusukun sera k'a minɛ k'a supporter turabuso dɔ bɛ yen an b'a fɔ a ma ko adama n'i ye adama sɛbɛ siɲɛ 7 sigiyɔrɔma 7 i b'a nasi fara ɲɔgɔn kan k'a bila i bɛ filen kura ɲini baara ma deli ka kɛ filen min na e k'i jija i ka dimɔgɔ den 7 sɔrɔ i k'a bila a la n m'a fɔ i k'a tereka la dɛ ayi den 7 in sɔrɔ a ɲɛnɛma wala i y'a sɔrɔ cogo min a bila filen kura in ale kɔnɔ i ka nasi in k'a kan i ka nɔnɔ kɛnɛ ɲini i k'a k'a kan militi damadɔ dimɔgɔ in bɔ a kɔnɔ e k'i jija i ka nin ko dɛ n'i y'a ko san 7 de b'i bolo a kɔfɛ san 7 in e ɲɛ da man di tɔɔrɔ k'a kɔnɔ dɛ ka tɔɔrɔ ye o san 7 in kɔnɔ a bɛ gɛlɛya latigɛ masa ye Ala ye a bɛ fɛn yɛlɛma yɛlɛma cogo min ka d'a ye mɛ kabako bɛ di mɔgɔ fana na min bɛɛ tɛ se ka fɔ mɛ dɔ fɔlen ye nin ye a la an b'a ɲini Ala fɛ Ala ka faamuya ko ɲuman di an ma Ala ka laɲiniw sabati Ala kira bonya kama sɔlu ala rasul